e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi alamsay marsi kalo kli kono to samba fla ani mugan saba mali kono fon jaman la jogo o mun mi on fle sangana awati mali kono fata si mali ko kono ma anga bolro strofe mali kono fon point ami o fo ninga o wali mono dante fulimina o be sigile ka ba man kono fon mi ma kono o wakati sera o bismillah go kuna fan folo anga docteur soba fla no di Gabriel Touré alini ponji uluka barabla o kon mi to sina ami wakati mina inafo sisa jamana ko kan kibela Centrafrique jamana ka tasuma jin kasara bado kon keraninga jeni o koni barka buya ni kuna fon no bela jiri mina wala odum so ono badum so fe Mariam koni o bismillah ko kura awa flashing fo keneka kuna fandamna na sa sendiga mimbi kenya ko hadamadiya tablo fata si demeo ko nyetama Gabriel Touré la alini ponji laptal sola awdo ka fokulka barabla kudayo kon mi sina ami yoromna ina fosia ni sendiga flanu nga barabla o midam nena kabini février kalo kli woro ani akle shigi ami akalo kili ake olu kon nga ben fo imasega soro uni fangatigila mugo uluni nyogonche wala sa furabisega soro akula chugayamina ni ko ngoni la gushira kosebe laptal suba fla olu nyonche Gabriel Touré alini ponji Bamako pankuru jigero la nuri aéroport international zonko len fla nulu kunyi don tala barakelo ye pankuru jigero la tege sera ka dawlu kwa barsa olu ka bara kunte foyi ninga mawka doni odogo kasoro kata olu feri ukume doni nu feri ma minuma ma fla bo olu la ni tege sera ka da olu muka ni bela jeni kala lagana tigila mawfe nulu ye polisi mun me barake pankuru jigin yoro yere la ambi yorom na ecosystem ublala sharia o ka boloka femna ni saudi ma chamani ko nya yira ka fo ko sangan awati u ka donu ni bi tunu amita asongo marablo konna na ayela ka fo ko camion fla nulu kum botore do dogojola endelimin ma jugula ko do maldo ulu koni u mine akera asongo ya fanfe endelimin na le ni asongo che kilometre temps alini duru akeredo mubli kono mo ulu yera ayira ka fo ko ma nimato akula nga ma junu ni dankari u bulu feuna keren yala u ka waru anu nga marchandise aman kunda Egypt ka nega kuru kasara do kon kera kerdu o konana akera sababu ma kilin o koni bonena nina ninga mata alini woro o sebe koro joki femgena ni kasara yere sababu bay o kuna fon jonjon o ti ambolo ni wakati na nga dona na tola mina wala di awma flash info konana mita Centrafrique tasuma jeni bado koni kera nyana mini fendo ali glenrola nyana mini fembino nali bibuli ko alcool castel ni ali franci jamana ali tayi ni tasuma jeni koni kera sababu ni nga cheni mare do ni yoro ko folin konna
taa Kenya jamana kan a yirala k'a fɔ ko Kenya ale kɔni ye jamana fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔna na min kɔni sera ka sumaya bana ciji ale kɔni sɔrɔ sumaya bana denmisɛnsɛya o kɔni sɛbɛkɔrɔ cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenya jamana o kɔnɔna na minnu kɔni si bɛ a ta san 5 o la i n'a fɔ duniya kɛnɛyasoba ale y'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na n'o de ye Organisation mondiale de la santé. Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw ni kunnafoni damadɔni tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan aw k'an mɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.